Bonjour les diamants. Donc, bien, on a comment Arduino les gars. Donc, Arduino flâné, c'est microprocesseur d'un Norero. Après, c'est fait automatisé, c'est fait un diamant glana vraiment. Donc, exemple, diamant même le mona don damalon nirala. Mais bi projet tabena ke ga essayer ga lumière mena dron afaka. Donc, amena ta don faut que ta c'est fin dɔ ma mun bɛ se ka mɔgɔ nafa parce que an bɛna lumière mana k'a faga ale nafa ba tɛ mɔgɔw kan mais tagalen ɲɛfɛ an bɛna fɛngɛw dilan minnu bɛ se ka mɔgɔw nafa comme n y'a fɔ n bɛna fɛn damadɔ yira la n delila ka minnu kɛ ka tɛmɛ minnu expérience bɛ na bon ni mun filɛ nin ye n kun delila ka nin montre in dilan ka tɛmɛ c'est ça nin ye montre bluetooth lama ye mais a ka bon mais bon peu importe ça fait le travail n delila ka nin fɛngɛ in dilan ka tɛmɛ bon nin bɛ n ye fɛ t'o dɛmɛ walasa o ka taama n y'o ye bon n delila ka orobo tɛgɛ dɔ dilan i n'a fɔ ni mɔgɔ minnu bolo tigɛra u bɛ nin don walasa ka se ka minɛnw ta n'a ye est-ce que nin baara y'o ye mais prototype don c'est pas finalisé pour le moment mais a bɛ se ka utiliser fɛnɛ bon o tɛmɛnen kɔfɛ fɛnɛ n ye baara kɛ drone dɔ kan mais a ma ban fɔlɔ n bɛ ka baara kɛ ale kan n kan ka n ka Arduino bila yan nɔ de et puis k'a programmer et puis à partir de là n b'a laban sanfɛ fɛn o fɛn n kan ka mun kɛ n b'o kɛ n'a ye donc o y'o yɔrɔ ye donc après ça maintenant i mago bɛ mun na walasa i ka se ka programmation kɛ en Arduino o ye Arduino logiciel ye Arduino IDE u b'ale wele ten o kɔfɛ sisan pour que i ka se ka ale télécharger i bɛna arduino.ccc ou arduino.org bon ça c'est en anglais i b'a cliquer software ou logiciel donc n'i y'a cliquer o kan sanfɛ i bɛna jigin ɲa nɔ est-ce que donc i bɛ mun ta fɛ i b'o télécharger donc Windows i bɛ se ka Windows ta cliquer et puis a bɛna n'i ye ɲa nɔ n'a nana n'i ye ɲa nɔ a b'i ɲininka n'a sɔrɔ i bɛ fɛ ka wari dɔ di Arduino mɔgɔw ma ou bien n'i bɛ fɛ ka télécharger dɔrɔn donc n'i bɛ fɛ ka télécharger dɔrɔn i b'a fɔ ko je vais juste télécharger donc o y'o yɔrɔ ye comme ne y'a installé ka ban et puis bon Windows tɛ ne bolo ne bɛ Linux de sanfɛ donc a bɛɛ y'o fɛn kelen parce que a y'a faamuya donc n'a y'a ta k'a lajɛ Arduino modèle ka ca n'i y'a ta k'a lajɛ Arduino modèle ka ca bon ne bɛ baara kɛ ni Arduino ye ka ca Arduino Uno ni Mega ye bon ni Arduino mini ye fitinin ye mini ye ni Mega ye ni Uno ye mais a modèle ka ca bon ninnu de bɛ ne bolo pour le moment en tout cas donc bi an bɛna essayer ka mun kɛ an bɛna essayer ka lumière mɛnɛ ka faga pour que ka lumière mɛnɛ ka faga donc il faut que n ka n ka application lancer donc ni n ka application lancer a bɛ na tantôt de donc il faut savoir que ni bɛna programmation daminɛ en Arduino i kan k'i ka circuit monter parce que i y'a faamuya i kan k'i ka circuit monter donc pour ce faire i mago bɛ câble dɔ la k'o brancher i ka Arduino la i tɛ nin câble ninnu na i b'a don i ka Arduino la k'a brancher i ka ordinateur fɛnɛ na c'est ça donc ordinateur b'a détecter donc bi an bɛna mun kɛ an bɛna nin de minɛ k'a faga c'est ça qu'on va faire ni lumière ni an bɛna nin minɛ k'a faga donc n bɛna a kɛ ni Arduino Uno de donc pour ce faire ni ampli in na sisan c'est jamujan ale ye positif ye c'est surumani ye négatif ye et puis Arduino sanfɛla la ne ye Arduino ta i b'a ye Arduino sanfɛ ni wowoni dɔw bɛ yen nɔ mais olu numérotelen don donc c'est de 0 à 13 et puis fɛn dɔ bɛ yen nɔ ale sɛbɛnnen don GND o de ye négatif ye donc GND den saba de bɛ Arduino la Uno la et puis 5 volts bɛ yen nɔ 3.3 volts fana bɛ yen nɔ est-ce que mais an bɛna minnu utiliser o bi o ye wo ninnu la an bɛna pin 13 ale ni ground de utiliser bi donc olu bɛ yan yɔrɔ la donc comme n y'a fɔ cogo min na c'est jamujan ye ale ye positif ye c'est surumani ale ye négatif ye donc maintenant c'est surumani ale bɛ taa GND Arduino GND là et puis c'est jamujan bɛ taa 13 là
c'est ça. Donc au kɔfɛ an b'an ka Arduino branché. Donc n'i ka Arduino branché ordinateur la sisan i bɛ se ka tɛmɛ ni programmation ye. Ok, donc ni Arduino branché len donc an bɛna mun kɛ sisan an bɛna programmation kɛ. Donc n bɛna projet kura daminɛ, nouveau projet, et puis bon n bɛna ni yan nɔ k'a bonya dɔɔni fitini fɔlɔ. Bonya fitini. Donc pour ce faire ko ka nɔgɔn dɔɔni. Premièrement i kan ka jateminɛ Arduino mun branché don i kan k'o dɔn fɔlɔ. Donc yan nɔ i bɛna i bɛ ka Arduino choisi. Bon Arduino Uno de bɛ ne bolo sisan, donc ne m'o choisi yan nɔ. Et puis o kɔfɛ sisan n bɛ se ka programmation daminɛ. Mais pour ce faire bon i bɛna file la parce que an bɛ fɛ ka mɛnɛ k'a faga déjà ale exemple bɛ yen ka mɛnɛ k'a faga i bɛna exemple basique et puis bling, basique bling. Donc i mana n'o cliquer ça, c'est déjà préprogrammé pour vous. Est-ce que mais n bɛna tila ka coding expliquer aw ɲɛfɛ. Donc ni ne code ça présentement. Donc ce qu'on doit faire, on doit juste cliquer sur ça pour téléverser. Ka code téléverser fɛn ka Arduino sanfɛ. Donc i b'a ye a bɛ mɛnɛ ka faga. Donc a bɛ ka mɛnɛ ka faga. Donc ni ne kun ye bi ta ye, et puis kɔfɛ n bɛna tila ka don code la ka code expliquer aw ye. Donc an cɛ ka kulomajɔ la. Donc n'Ala sɔnna an bɛna fɛngɛw caman dilan ɲɔgɔn fɛ dɔɔni dɔɔni. Donc ni ko ye bi ta ye, assalamu alaikum, Konatec.